Salut la famille, votre artiste Kara Design. Donc, il faut continuer à abonner à la chaîne YouTube là. Donc, nous j'aime pas d'enta. On va de mes vidéos c'est pour plus tu gamna. La dernière fois, on a un j'aime ni femme pas d'un solo. Mais donc, on a une offre alsa à courage ta. Barça, couillon demeri. Ni a j'aime ni femme ta. Donc, du coup, un page be booster, vidéo be booster. Est-ce que vous voyez? Vidéo kadido alsa, mais au tega siga soro. O b'a sɔrɔ cogo di ni aw ye j'aime ta ka abonné o b'a to u bɛ vidéo partager donc a ɲininen don an kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ dɛmɛ tɛ dɛmɛ ye an mago bɛ dɛmɛ min na dɔrɔn o ye dɔrɔn a ka abonné a ka j'aime ta a ka vidéo partager. Tantini tile. Se Dina. Ari ko tobili la. Wala ne de b'a la bi. Tanta jɛn ka tobi sa. Ayi Dina a banna ka ban. Ayi dɛ. Tanta jɛn ka tobi ka t'i sigi tanta Ayisa kɛrɛfɛ sa. Ala kun nɔgɔyara koyi. Ayi ne b'a tobi. Dina. O ma an ma taa kalanyɔrɔ la bi yan. Ayi bi an ma kalan. E ma taa de wa a ma kalan de. Ayi an ma kalan bi yɛrɛ de. Ayiwa n'i ko ten. Awɔ. A banna ka ban tɔ i bɛ malo kɛ daga la dɔrɔn. Awɔ. A tɔ tora na ni tulu dɔrɔn de ka bɔ y'a mɛn. Awɔ. Awɔ. Ne taa Ayisa kɛrɛfɛ. Awɔ. Madina. Najua dia. Bukan cuma itu Madina. Wala buram si. Mura yɛrɛ de bɛ fɛ ka ne minɛ. Kamu mana pun. Kamu. Bisa ada yang tusuk. Nanti terus kantinnya itu. Wala Dina. Ala de la tigɛ tan koyi. E bɛ fura jumɛn kɛ ɲɛ in na? Fa nana fura dɔ di ne ma ne b'o kɛ ɲɛ sanfɛ. N kɔni tɛ ka foyi fɔ. E tɛ ka fosi yɛrɛ. Hali ne yɛrɛ nana fura d'a ma a ma sɔn k'a minɛ. O fura bɔ min kan. Dina a ka ɲi sa. Bana. Karama. Ala an ni ce. Baara yɔrɔ. Nse. An tɛ fɔ. Abdori. An tɛ fɔ la. Hausa. Awɔ. Mais i fura min k'a la a bɛ ka fɛngɛ a la. A tɛ ka foyi de bɔ ni ɲɛ. Foyi tɛ ka bɔ ni ɲɛ. A tɛ ka foyi ɲɛ e yɛrɛ. Karamɔgɔ. Ne yɛrɛ kun mago b'e la. Absa. I ka nin mago b'i la kuma bɛɛ ɲɔgɔn ye a cayara quoi a to yen den yɛrɛ mɛ n ko kana fɔlɔ. Baasi tɛ i ko i ka na. Donc ne y'a f'i ɲɛna hali k'a tɛ fɔ a tɛ n'i lamɛn. A tɛ n'i lamɛn dɛ. A barika Ala ye. Karamɔgɔ de kɛra kɔrɔ ye sisan ne de kɛra dɔgɔ ye. Ni wagati min y'a ja a bɛ n laminɛ ni wagati min m'a ja a tɛ n lamɛn. Mais diɲɛ fɛn o fɛn bandon b'a la. A ye ɲɔgɔn faamuya. Karamɔgɔ bɛ tila ka ne ɲini tɔɔrɔsi la n'a ma kɛ a ka fama tu. E balimakɛ de don. Di Ala ma. Ni Ala sɔnna ma a bɛɛ bɛ nɔgɔya. Ne m'a fɔ a ɲɛna ko ne na taa n ko parce que se ka wuli ka ji sigi kana bouger dɛ a to n yɛrɛ bɛ taa n ka ji sigi. Ba a jɛn ka taa sigi kɛ. I k'a kɛ. Dina boli ka taa sigi Dina. Ko anw. Ayisa kɔni tɛ o mɔgɔ min ɲɛ ma ɲi nɔ i bɛna ba ko sigi ma. Hali ni ne b'a bɔ fɔ togoya tɛ nin karamɔgɔ filan tɛ nin. Bajo mina ji k'a la. Ala tɛ mɔgɔ bɛ na n m'a fɔ k'olu kuma fɔ a tɛ se ka ji bɔ ka di mɔgɔ ma. Madinɛ. Ne ye mun kɛ? E ka nin fana den fili. Ne ye jumɛn kɛ? Ne ma fɛ ka ne fili na sugu dɔ la. Ne ma bɔ ne ye kɛnɛma ko ne y'a don so kɔnɔ dɔrɔn ne ma bɔ ne ye. Aw y'a fɔ.
Ali yamba. Ise. Gaza. Sufi. Ate chogola. Ay bashfiti. Si. Ate chogola. Bashfiti. Baramogo. Demeadu. Si. Ni bram so kera fa. Wala mi bram so kera fa. Na ja kera fa. Nala sanama. Aisha. Akafisa kwa. La kanu. Au sayaradi. La ka pampi. Amina ya rabbi. Do be mi. Karamogo ne. Karamogo ataraku. Almeda. Bram so. Ani manyata saji alama. Ore fone ya. Apana. Ere kan ala ko mo ko siga sigi ko mamun be ni jigi tubula. Mo ere tu buli. Ma jodi be ga bilala. Beri be ga bilala. Kana no fosa anga diala. Mama ni. Abani. No refo. Ina rabbi. Yera de ko. Wallahi depuis dona dum fo biga fo ma se man bunyate. Ay man ji yera di. Man ji tike fo yi. Ma ko bon tala yen bunya yen karma wa yi do. Me do awrike. Kanu fasanti laban. Ti laban de. Laban tin. Na sona ma bin no ya. Ni ala son. Ni yere o famnya ha bandraba. Abin no ya. Wala Aisha. Santa men Sufi. Ne ma wo belo. Ma ira Sufi la. Sufi era ba ira la. Ma to ko. Nyogo ne ko ma wo belo. Ben se lo kadi ko. Awo kadi ko sele. Nyogo na makima bashi. Madina. Mungera. Ebe kashila muna. Tanti bare bane buwa wone ka fini mai. Amana fini jumemela. Tanti pantalon body de belena. Madina ne fene ya fenya ngega ni fini nunu ndunda be baro e fata fe. Ne kuma be fini ngi ka dabla. Ne tra jisi drop ya dale ku. Ne oroburo ijaburo sanga dima be ne ka armor kon na tala jabe na ne ka farga ni ma se ka dima bi abi armor kono tale. Ka to do an. Awo go do ya ni aga tegana. Ne a fenya ngi ka to ikatu. Afene te mugo ka kuma me. Aye bugo sisa na fle ha. Ukadi kwani? Sufi akadi. Sufi. Anga ni dun. Achibaga kangu muso flate. Kangu doron ni be feka anga dun. Kangu buga joro shine. Kramo ga bara chene mo fili kangu bi joro muna. Hey ayi. Sufi. Chebe tsega joro tapumate musoma. Joro ko ntu. Sufi. Kangu mai. Sufi kangu e poison. Sufi kangu be mo faka ko ke dungoro. Ama fo karamogo ti dala. Sufi kangu e ko minge bi. Ni era ko ni nyadimi ne kono dinte. Ne ya filmi Sufi ibe ne deme ala ana a kira kama. Iga video ni sera iba ira karamogo la. Pour que karamogo ga dala. Ni sera ko klin ni Sufi abe jan. Parce que ka ume jena tika ko be amba fo karamogo ti dala. Sufi ni kon yere. Kuma chama tala yere. Après vous yere. Kangu e bunike grand. Karamogo minge kangu e minge Aisha la afle. Sufi video la je. Amina ikala e. Ni wanti kangu deta. Sufi ala jege. Ni nyadim ne kono dimte. Nichima. Sufi yero Kangu yere de funa kanikea. yero yere yayi. Wane be ni badi ni ne ba fo karamogo ne te prevu dirala. Ai Karamogo tinema ti wasa dani. eka ni tinema wasa. Ma chima sansa. Mon mari. Kangu. Bashoti. Ni jigi tola ko bara wala. Rasa ngade. Ida kana kono. Alhamdulillah. Ama. Bashoti. Kaun. Somo. Dina la dina bini nga do Aisha kono. Wallahi Aisha be dina do shura la fembe alachi. Aisha ke mo ganse. Hali Aisha ne de ba do Aisha ke mo ganse. Ashuba de ya tigene dina de ni ala la plati. Ai ini dina be fara to to.
ne bɛ sen da ko ni ala sɔnna Denmisɛnninw yɛrɛ de bɛ mɔgɔ da don kuma la kuma bɛɛ e b'a dɔn i fa bɛ yan nɔ i bɛ taa ni fini tanti ni ana musoro bɛrɛ de koyi o de don a tun bɛ mana kɔnɔ awɔ tanti ka ɲinɛ awɔ anna nse manse Aisha mana ama to ka baga ji ma ɲinɛ ala ka nɔgɔya koyi amina i kisa basi amina mani shendo ne natɔ yan awɔ ani bara ki wala wala sunu i fari fagalen no dɛ awɔ ma ine minero awai ma alta le ganya ine minea tanti I merci goro bi ko injara ne ire awɔ I ba mine ka ya de ya me I ka baramsenu awɔ nya famille ala ka nɔgɔya amina tanti nangi tege digiri awɔ I fama bɔ ko la fa ai ba mana folo Kango ka ki faga finjela ka jeli kana ina da mata fadi ne beke dancer ne di fam nga ere encore e an nyamgo ne ba do ka ko discussion be kambi torom be ka ni karanye tinna na nyetenna ere bi e ga singa de sanju ko woshi ne ya fam actually fleni magaba ne ba do ne kan mun ko ne bi kuma ni karai ne ba yira ka sebe ni prévu de ne bolo ifele ki bulu de jalo pero ni dogon tiga gi sawla dafe ni dogon kala musula ngi abi du eden ya fam eta ko balmani sinjadi nala so mi de wallahi eta ko balmani sinjadi nala so dere bi fele ga fa attention oh Kau kamu anti Kalau sudah. Awɔ Bena bine kamu. I b'a dɔn ne ka moto bɛ sɔgɔla sira la ne ka moto sɔgɔla ne ka cɛ tilara ka tigɛ moto y'ale sɛgɛn bi yɛrɛ yɛrɛ de wallahi N'a fɔra ne nana depuis kuma ne ye ɲɔle k'e tɛ yen nɔ ne ka taa n ko ka sɔrɔ e ma aw de kɔrɔ ne min sɔrɔ ne y'a to yen da moto kan jeune dɔ yɛrɛ de ɲɛna ne ma ka moto kɔni ka bɔ la sinon tɔ foyi tɛ ne na tuguni wa ne ma ne wele an ka solution ɲini la n'a fɔra e muso tɔ ka fɛn moto poussé carré kɔnɔ ka bɔ ni wele ne bɛ bila karamɔgɔ ne ɲɛ bɛ fɛn dɔ la est ce que ɲɛ b'a la o fana bɛ dugu kan ne y'a kuma fɔ i ka foli da la kamu masa e bɛna mun de fɔ ko ne bɛna k'e dala ten ne ye min fɔ c'est que o kɔni o ye tiɲɛ de o kɔnɔna ye kuma nege foyi tɛ ne la sabula ne kɛra nafiki ne kɛra balawu cogo a bɛɛ bɛ ta ka da ne bila du kɔnɔ k'a sɔrɔ ne sigilen bɛ fɛn min na a si joli la kamu ne tun bɛ k'o ye dɛ kana n'a ta ne la ne ma e kɛ foyi kan e mana kuma fɔ ne de da la ne k'i ma dɔn i k'a fɔ ne y'i da o du ko la du bɛna jɔ cogo di kamu e de ye muso ye min bɛ du jɔ min kan ka so in jɔ e de ye du ye muso fɔlɔ ye kamu ni e ma jɔ du ko la ne y'i da bɔ a la a bɛ jɔ cogo di ne ye sokɔnɔmɔgɔ ya karamɔgɔ Sophie de ka ko de la kamu Sophie mun kɛ tuguni Sophie ni kɔrɔmuso de bɛ kan Sophie ne kɔrɔmuso jumɛn wallahi n jɔlen filɛ tan n yɛrɛ ɲɛ wa nin t'a siɲɛ fɔlɔ n b'u ye dɛ e bɛ ɲɛgɛn kɔrɔ ne bɛ k'u ka kuma bɛɛ lajɛlen lamɛn ja ko na se nin yɔrɔ la ɲɔgɔn ye bɛɛ la u bɛ k'o kumaw bɛɛ fɔ o don na yɔrɔ ne ka taa baara la ne ka taa so ka sibɛ ka taa sana y'a dɔn jɔlen ni so bɛɛ kɔnɔna na ka du dɛmɛ bɔla sa karamɔgɔ nin ko tɛ k'a lajɛ n'a fɔra e kɔrɔmuso nin ko dusukasi dɔrɔn de bɛ ka ne yɛrɛ a bɛ ka ne nin bɛɛ tiɲɛ walayi ala ni ne ko dukɔnɔna ye nege dɛmɛ na bi walayi n ka nkalon tigɛ Sophie nɔrɔlen tɛ yan foyi la manamana ko tɛ e ni ala cɛ e ka nin den ɲɔgɔn k'a lajɛ ale fana ka mɔgɔ ye absent n'a ka nin to yen mais ne ni fam i b'a dɔn ha ne bɛ nin ko la tuma ne bɛ nin ko ɲɛɲini ne ma jɔ e kana na ne yɛrɛ nana waati la k'e ni ne bɛ la ne tun ka wɛrɛ la Sophie ni taara i ka min fɔ e ko taara fɔ la grâce à Dieu ka bɔ yɛrɛ ka so ai ko mena don ka taa da ai ai awa me ka fo de fɛ bravo cɛ ali fɛ ka taa ci la an ta jina ye nin na ne ta ka kamu an ta ci la an ta ɲama i ka mɔgɔ ko sinama a ke wala
Ok, am takan. Itu orang tu mana nega? Isa sere bala. Isa si bala. Ika na mera kara mo. Ide menala funa. La kawo mina. Dina. Ma yɛrɛ changera sisan koyi. Ala k'o kɛ koyi. Nama. Nane. Tanti, ma bɛ ka n wele. Awɔ, t'o Tanti, lamɛn. i sigi i kana taa yɔrɔ la dɛ. Awɔ. Ni mɔgɔ bɛ fɛn min na i bɛ n wele n bɛna d'i ma. Awɔ, N ɲa bɛna sisan. Dina sabali sa deni wakati jumɛn ne bɛ k'e wele. Masa, n'a fɔra ka den wele o t'i sagoya la. Ama. Dina. Wa bɛɛ bilen n'o ko ne t'i yafa ma fɛn min Ala b'a minɛ. Ma ne ye jumɛn kɛ tuguni? Ne ye mun kɛ? Ne m'a fɛ ko Aisha ka ɲɛdimi n k'a bɛ yɛlɛma. N ka yɛlɛma. Wa bɛɛ bilen Aisha ka ɲɛdimi bɛ yɛlɛma. Ne ko k'i kana gɛrɛ Aisha la. Aisha y'a furamugu min k'e kɔnɔ. Walahi ni Ala cɛ ne tɛ fila ye. E yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ k'e ba ye ne ye Dina. E ma kana n'o fɔ. E tɛ tile so kɔnɔ. E tɛ tile so kɔnɔ. Ne de bɛ yan don o don. Mun ne ka taa kalanyɔrɔ la? Man bin ne kun bɛ tobili de la. Ko mun bili la? Tobili mɔgɔ si kun tɛ mɔgɔ b'a tobi. O kunna Absa ma tobili kɛ. Dina k'i ba kalanyɔrɔ taga ma k'e bɛ tobili la du kɔnɔ. Ma ne ma tobili kɛ. Tobili kɛ cogo di? Ne ma kalan kɛ ka dimi bɔ an na a bɛ kɛ cogo di? E bi kelen ni sumuli tɛ kojugu ye sa. Bi kelen tɛmɛ ni karamɔgɔ bɔra a kalama i ma taa kalanyɔrɔ la. E tun bɛ affaire mun na e m'o ɲɛ e tɛ ka kalanyɔrɔ la taga fɛnɛ ɲɛ. Jɔn ka fɛ tɛ ka ɲɛ. Ne ka affaire ma tile ka a ma tile ka bi ɲɛ. Ne ka affaire b'a ta ni ka fili la bi. I ka fɛ ne bi bɔ ɲɔgɔn na walahi aw bɛɛ. Aw ka nson tɛ m'a kɛ ka jɛ bi. Fɛnɛ bɛ nin na wa ne ka kɛ fɛn ka jɔ bɛ nin na. Sabula nin ye Kana n dɛmɛ sa. Ne tɛ k'i dɛmɛ dɛ mais Dina wa n'i ma bɔ Aisha ko k'i kɛ fɛn bɛ ɲɛna ten. Ma ko ne fɛnɛ baara de don. N'i y'o fɔ ne ɲɛna e sen fili kɔnɔ sisan danga di a lajɛ bɛɛ. Ne ko e tɛ ne bonya mun na dɛ Dina. Dina e tɛ ne bonya mun na. A Dina. E tɛ ne bonya mun na Dina. Dina. E tɛ ne bonya mun na Dina. Dina ne bɛ ko b'a fɛ e bɛ ne sɔsɔ mun na. Bi fana bi. Walahi bɛ fana bi Dina. Dina e tɛ ne bonya mun na. Dina e bɛ fana ka bɔ Aisha la i tɛ fana ka bɔ la. E bɛ fana ka bɔ la e tɛ fana ka bɔ la. Danga di. Wari b'i haramuya ka bɔ n ka den masa la. Ye. Maa bɛna bɔ mɔgɔ la. Bisimila. Wala yani to fakata ne yɛrɛ mɔgɔ dun karamɔgɔ ɲɛ b'a la maa bɛ maa dɔ k'i nin ye i b'a sɔrɔ i nin tɛ dɛ I sufi cogo di? i bɛ tila ka maa dɔ k'i jugu Dɛnɛ tɛ somakɛ la an ta. somakɛ ta tɛ i bɛ tila ka maa dɔ k'i jugu ye ka sɔrɔ i jugu tɛ ne ne ka jɛ bi jɛ tɛ dɛ nin video in lajɛ Sufi. On ne ɲɛ bɛ nin na kɛ Aisha ni Kanku tɛ kulonkɛ la. kulonkɛ n y'a faamu A bɛ ka bere ta ka bɔ a ɲɛkɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ni kulonkɛ tɛ o. ne y'a faamu e ka ne kɔnɔ n bɛna se ni kuma ni somakɛ min na n kɔnɔ karamɔgɔ i da sɔgɔli kɛ I ni ko. anw de bɛ ka na n y'a fɔ n ka cɛ n ka kan kɔnɔ sisan nka ne ka cɛya gosili don dɛ a b'a kan yɛrɛ de sɔni an ka i ka muso ta ɲɛnabɔ dɛ ne fɛ i k'ale yɛrɛ ta de ɲɛnabɔ fɔlɔ i y'a mɛn i ka ji ye ka fura d'a ma mun bɛ se ka sɔrɔ a bɛ se ka bɔ a yɛrɛ la ni gansanlama tɛ muso ta ka gɛlɛ dɛ nka ale ta ka gɛlɛ dutigi ka taa kɛ hali hakili yɛrɛ t'i la bilen i ka du yɛrɛ kɔnɔ n bɛna sisan an bɛna D'accord.
ne y'a dɔn depuis cɛ in nana ne sigara nin ko in fɛ m'a dɔn nin ko in bɛna kɛ bi nka o bɛ n sɔrɔ yan ne soma zankolon tɛ yan o bɛ ne sɔrɔ yan. karamɔgɔ n y'a lajɛ ko mɔgɔ tɛ yen awɔ an bɛ se ka don ni moto ye. Anche ma bisimila kɔri baasi tɛ somɔgɔw bɛ ka kɛnɛ ɲɛmɔgɔw bɛ ka kɛnɛ an b'a an baara. Sumo an y'a f'i ɲɛna cogo min na kosɛbɛ an kɔni nana ko in na halisa so ɲɛma se ka yɛlɛ fɔlɔ dɛ. N y'a faamu i b'a to fɔlɔ mɛ n ka buguri ɲininka i y'a faamuya. Jinɛ segi mɔgɔ segi judumu bala sabali bala kuma bala kɔrɔ bala ta yara bali bala shima kɔrɔ bala kɔrɔ. Ulan jadi kan? Sufi, ika cɛ kabako b'a kan dɛ. Kabako in n'a fɔ cogo di? A sirilen don yɛrɛ siri cɛjugu. Kana siga. Ni ne soma Zangolo de y'a f'i ye. Waati min kɔni kɔnɔna na a ka ko bɛɛ ɲagamina hali a ka baara ko in fɛn nka n bɛ solution fitinin d'a ma bi a ka to ka t'o mugan ni Ala sɔnna o t'a ban pewu pewu dɛ nka o bɛ dɔɔnin bɔ a la. Hakili b'a la mais ko in ka gɛlɛn dɔɔnin i y'a faamuya. An kun nana yan nɔ o yɛrɛ de ko kama. Maa bɛ taa ni ko dɔ ye hakili la ko wɛrɛ bɛ se ka bɔ a kɔrɔ dɛ. An ti ne ta yɛrɛ to an ka maramu ta ɲɛɲini. A bɛ ɲa. Maa bɛ taa ni ko dɔ ye ko wɛrɛ bɛ se ka bɔ a kɔrɔ dɛ. Ni minɛ i bɛ nin di i ka cɛ ma a ka to k'a mugan dɔɔnin dɔɔnin i y'a faamuya ni Ala sɔnna ni kɔni t'a ban pewu yɔrɔnin kelen mais a bɛ dɔɔnin dɔɔnin bɔ a la. Muso ka ɲɛdimi ko in n bɛ k'a labɛn a kama bari baara min kɛra baara kolo gɛlɛn don jinɛ min kɛra k'a baara kɛ a jinɛ ka farin dɔɔnin. Ne m'a f'i ɲɛna ko gansan tɛ yan e bɛ taa don dɔgɔtɔrɔ bɛ se k'o ɲɛnabɔ cogo di. Ni ye jumɛn k'i ka tɔgɔ ni mugan i yɛrɛ bɛ se k'a dɔn wa. n bɛ se k'a mugan. Awɔ i bɛ se k'a dɔn mugan sisan. M'a to nin sera so. I y'a faamuya voilà. Sufi bɛ ka dɔn mugan. A mugan n'a ko k'i ka kɛ cogo la o fɔra e t'o dɔn. Ji tɛ k'a la. Ayi a mugan dɔrɔn. N'i sera ne soma Zangolo fɛ a kana siran. Karamɔgɔ an y'a faamu. Nka an yɛrɛ bɛ se k'an jigi da ko in yɛrɛ ɲɛnen kan ka taa se waati jumɛn ma tile 10 wa tile 15 kalo kelen. Semaine kelen. Ɲɛ mi yɛlɛ. Ɲɛ mi yɛlɛ. A ka kunna dɛ. Awɔ e ka dun bani. Ko maramu ka ko bɛ cogo di. Ko dɔgɔkun kɔnɔna na k'a bɛ yɛlɛ k'a bɛ ka baara kɛ. Baasi tɛ. An t'a kɔrɔ. An bɛ sira ɲini. Sira bɛ yen. Karamɔgɔ i k'i jija nin ka ɲɛnabɔ dɛ. Ni Ala sɔnna. A yɛrɛ kɔrɔmuso yɛrɛ de sigilen b'a kɛrɛfɛ a tɛ ka se ka foyi kɔrɔmuso yɛrɛ tɛ ka se ka foyi yɛrɛ kɛ bilen ni mɔgɔ e b'a dɔn maa ɲɛ kɔni mana fiyɛ ni maa t'i kɛrɛfɛ a ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn. A sinamuso yɛrɛ ye mun ye o bɛ taa baara la denmisɛnnin fana bɛ kalan na mɔgɔ si tɛ du kɔnɔ hali tobili yɛrɛ ka gɛlɛn. N bɛna lajɛ semaine in kɔnɔ kɔni n b'a ɲɛɲini i y'a mɛn a fɔ a ye ka gɛlɛya k'a ka hakili latigɛ ko nin tɛ koba ye quoi i y'a faamuya ni Ala sɔnna a bɛ ɲa.
akamu fu kame somgo fu amba amba kana to fura ni mugade ya ma wa sangani wati be ne wuli kono ala wage tulo la kake chugodi e wonda ko fura ni buku anga tilanga taso nama nya fona ko balu kon manga ko so kene ma ne blanga wala dro mita video ni bossa na video le tanto de video fleni eranya bala Sophie kamu fleni da Allahu akbar to abga bere tanga bo Aisha goro pour Aisha kana nayi ayella bana ila ma ila inshallah abga ni ke bana ila donc nya ko me fe kan kuma de nya fona yana ne ku fa kan de fi yana ke kamu le men ne mu ana faso bana nti bo ko lenta de ni yelle ma yo ga banana abli kuna kan yo da se ki reso non kamu man ni le ni ma yo ga bi ko ya dimi anya ba ga dimi yini ko deme anga ta kana pere kare ko anga ta non ni bana arrêté ni ma deli ka fono yɛrɛ ma ta ka fono te mais kangu ka ni video kangu Voilà la famille an ka foli bɛ an kanubaga bɛɛ dan tɛ foli mun na ni an ka fura ye an ka farafin fura gɛrɛgɛrɛ n'an b'a f'ale ma ko koko fura ni koko kɛlen n'o ka dankari i la hali n'o y'a sɔrɔ a kɛlen n'o ka bɔlɔ falen ni an ka ni koko fura in ta inshallah a bɛ nɔgɔya kɔnɔna joli fan o fan ka fɔ de kɔnɔna bana kɛlen n'o ka e sɛgɛn e kamana gannen no n bɛ nin furakɛ cogo di ayi kana kamana gan ka nin fura in to anw bolo n'i ya nin fura in ta kɔnɔna bana fan o fan na inshallah a ka ca ala fɛ o laɲini o bɛ sabati wa o t'a bannen dɛ cɛya fura gɛrɛgɛrɛ fɛnɛ b'an bolo an ka yiri ninnu bɛɛ ye farafin fura de ye k'a fɔ ko tubabu fura ɲagaminen dɔ la ayi tubabu fura ɲagaminen tɛ an ka fura ninnu na a bɛɛ ye farafin yiri gɛrɛgɛrɛ de ye n'i y'an ka fura ninnu ta i bɛna sɔrɔ k'a dɔn k'i ka traitement daminɛ ayi ale traitement kɔni k'a fɔ ko n ya wariba don fura la ko ka nimisa ko a man ka bana furakɛ o t'an ka koko fura n'an ka cɛya fura ye n'i y'ale ta ka ban ayi i ka laɲini sabatira. Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura cinéa. Donc aga blog kuna sisan i jonga nyefo aga famille. Donc cinéa ale ni fantaya ni ala sonama o de bina continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour amo o jɔ fɔlɔ o bɛ dans épisode 1 J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao.